ma kala kai mu kai soro ida ida kene kala wa ke wa nasu na da ko wali ba ka ya ka fa da bin ya ka fa yi wajir bin ya wai na so ko nya ya mo na no da mo ku kan so ni wo do anar wai wo na ya wa da na wani jansan wo ko ɔrɔnya de ato asere asu na so ale yɛrɛ filɛ ka bɔ maraji kɛyɔrɔ de la sini sɔgɔma o tila ka taa ye sanke ta ka hɔrɔnya ani marusa ale ka hɔrɔnya a b'i jansan o la su na ni mago bɛ fɛn mun na n'i y'o fɔ ale su n'a b'a kun a b'a di ni cɛ fɛn t'ale mɛ calendrier ba kelen 2020 o dir'i ma i b'a di kanubagaw ma. Ali ma kɛ fatɔ de kɛ kabana filɛ kɛ i bɛ furu bɛ sa dugukolo sigi kɔngɔ le la n'o tɛ a ma fɛn dɔn an yɛrɛ ko ten ni cɛ wolola n'i ma lɔn ɲuman dɔn juguman kɛ i kɛ lɔn kɔrɔ sunkuruba y'a ɲari k'i sa bari kɔnɔ kɛ o tɛ ba naani ko k'i jansa o la ko k'o bila nkɔni mara kɔnɔ n'i ye fila faga ko fila le bɛ b'a kɔnɔ mɛ fulakɛ ni seere dɔɔnin dɛ ba mɔgɔ man ca sukole mama ni ma subaga de tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ bɔrɔbaga wala k'i dan k'i fa bɔrɔbaga de e ka ɲininka filaya kan dɔ tamani filaya ɲɛ a kɔnɔ a ma tunu a ma fɔlɔ tiribe ko man di kɛra ni ye ko ne ye fɔ o bɛ ne fɔ hali ne ye
lọ́ọ̀lì ní ìkọ̀lẹ̀ ẹ̀mí èjì líli owó lẹ̀ lóró mú